Furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma bini kanbɔ kalatafili nataw la wa a kuma kɔni a cɛyalen bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ fo ka taa se barodaw ma Bamakɔ yan nɔ. Ma caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kuma ninnu fɔ kuma tɛ sisan ye ko sabula k'a bɛ se ka na ni fitina ye politikimaw ni gouvernementw ni ɲɔgɔn cɛ. Amidu Dunbiya, parti yɛlɛma ma don. Kuma in yɛrɛ wagati tɛ sisan ye parce que a ma s'a ma fɔlɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛyaw ye wagati min na an bɛ ka ko apaiser. Article min fana révisera a sɛbɛnni b'a kɔnɔ ko président tɛ se ka kɛ candidat ye donc ne bolo débat yɛrɛ tɛ nin na fɛn min ye bɛnkan ye je pense que o tɛ se ka lawuli sɛbɛnw yɛrɛ b'a kɔnɔ. Adama Jɔnko jateminɛkɛla don lakana baaraw la a bɛ taa ni hakilina kelen fɛ. Bamananw b'a fɔ cogo min na a y'a minɛ a b'a da bon o ka fisa ko a y'a minɛ a b'a kɔnɔ ye quoi pour le moment si ma foyi fɔ fɔlɔ vraiment ka nin ŋaniya modèle ta k'a sɛgɛrɛ bon ne kɔni fɛ mɔgɔw bɛ ka u ta de fɔ maintenant ne yɛrɛ n'i ye ne ɲininka Assimi kan ka position o position ta sini ma a bɛ kɛ candidat ye o a tɛ kɛ candidat ye o a bɛna position o position ta donc a ka position kan ka ta ka bɛn ni sariya ye min fɔ ye surtout charte ye min fɔ. K'a yira maaw la ko colonel Assimi Goïta bɛ se k'i kanbɔ kalatafili nataw la ko baasi tɛ nka ko fo n'a sɔrɔ a ye sɔrɔsi fini bila pewu cadre d'échange pour une transition réussie olu ka fɔ la ko bɛnkan sɛbɛn dɔ de talen don kabini furancɛla tɛmɛ fanga sigi waati mun man kan tɛ ka sɔsɔ. Ismaël Sako, cadre d'échange pour une transition réussie u ka kuma la sela don. Donc n'u sɔnna ka fini bila ka u yɛrɛ bila kalafiliw cɛ la u ka hakɛ don tiɲɛna a tɔ bɛ to jamanadenw mana sugantili min kɛ donc an jigi bɛ jamanadenw kan n'u ye sugantili min kɛ ni maa min ta u bɛ jamana mara mais bɛn tun ma ko kan fɔlɔ la u ko hakili to kumakan minnu tun fɔra an jigi b'a kan k'a fɔ k'u bɛna jamana dɛmɛ ka bɔ bolola ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka o bɛ kɛ sababu ka élection organiser jamanadenw ka sugantili kɛ pour que olu ka segin ka taa u ka caserne na. Walasa Mali o ka se ka jɔ a sentigɛ kɔnɔ maa dɔw kɔni ye laɲini kɛ colonel Assimi Goïta fɛ Naha Magasuba muso cɛsirilen don kosɛbɛ politiki kunkankow la. Ayiwa ni ne ye Assimi mɔgɔ k'i bɔ kuma dɔ ko la a bɛ kɛ sababu ye danaya bɛ k'i ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ san yɛlɛma kɔ ne ko k'i bɛ segin ka na o danaya kelen de kuraya tuguni. Maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ ŋunuŋunu kuma fɔ wagati ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma o ni baara k'o de kan ka lawaleya walasa Mali o ka se ka bɔ joona ni dingɛ in kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara.